Bamakɔ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye Mali kɔ kan ni waati in na an ka foli bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ye minnu mana sɔrɔ min ye jamana fɛn o fɛn na k'a fɔ k'e ti jamana kɔnɔna na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barikada i ka min ye don o don wulikajɔ la maliden minnu fana bɛ n'olu bɛ Mali jamana wɛrɛw la minnu ni Bamakɔ tɛ kelen ye an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada minnu tun ni waati mana se min ye maa caman b'i ka fiɲɛ sira ka kalanso arajo jɛkafɔ la walasa fɛn min ye tunkarankew ka jamukan min bɛ kɛ diaspora i ka se ka kɛ fura ɲuman ye ka se k'o se malidenw ma janko i bɛ sigida min na o ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen ka se ka o lamɛn min ye jamukan fanfɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara fɛ an bɛ tɛmɛ ni jamu ye nin ye a tayɔrɔ filanan ye Mamutu Kamara de bɛ choix kɔli la nin waati in na min ye Buwa Jabate ale b'anw ni da yan fan cɛ ni nana fɛn fɛn ye sɛbɛn ko ye ale de b'a ɲɛnabɔ min ye karamɔgɔ Daba Tunkara bɛ dugu la mantɔrɔ foyi t'a la fɛn min kɔni ye Abdou Touré ne bɛna jamukan fan filanan lase aw ma an ye wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ani kibaruya minnu bɛ yen tunkarankew yɛrɛ kun kan an bɛ an da don o la k'o walawala aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye walasa aw ka se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la Mamutu Kamara min ye wulikajɔ kɔni a bɛ sen na an ka jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛmancɛ fanga ye fɛn min bɛ tali kɛ recensement mun bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ ka jamanadenw ka u hakɛ dɔn o recensement kelen an bɛ se k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaa ye a kɛlen ka jɛ di k'a fɔ baara in ka daminɛ a ye baara in fɔ yɔrɔ fila la minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ Mali kɔnɔna na anw ka dan k'a dɔn anw ye maa joli ye Mali kɔnɔna na malidenw na n'u fana bɔra la min fana ye malidenw ye minnu taamana n'u bɛ taama yɔrɔw la u fana ka se ka dɔn jɔnni bɛ yɔrɔ jumɛn u maa joli don cɛ joli b'a la muso joli b'a la joli ye maakɔrɔba ye joli ye denmisɛnnin ye baara in bɛ dabɔ min ye ka se ka jamana yɛrɛ bɛ ɲɛbila minnu kɛ baaraw ni bolofara caman na olu ka se ka sigi kala kelen kan o baara kɔni an bɛ se k'a fɔ Mali kɔni kɔnɔ yan ka ban baara in kɔni daminɛna nka fɛn min kɔni ye jamana kɔ kan n'a ye an kɔni y'a ye kibaruya siraw fɛ k'a fɔ min kɔni ye jaw ye a bɛ ka maana fan dɔw fɛ k'a fɔ ko baaraw kɔni daminɛna ka baaraw bɛ kundama jumɛn na bi na ma tɛ se ka o ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ o kan bi sabula gɛlɛya min bɛ yen nɔ malidenw ka recensement ko la walima décompte ko la o de ye ni maaw bɛ jamana kɔ kan Mamutu i b'a sɔrɔ kuma dɔ la dɔw ka sigiyɔrɔw ka jan kosɛbɛ dugubaw la ni fɛɛrɛ ma kɛ ka gɛrɛ olu la kosɛbɛ dugu minnu ni dugu minnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan hali dugu dɔ la mun ka surun u la n'o ma kɛ fo k'a kɛ duguba kɔnɔna dɔrɔn ye misalila ni jamana dɔ nana k'a bɛ na a ka jamanadenw dan Mali la n'a donna Bamakɔ dama ma k'a sɔrɔ dɔw bɛ Kumantu dɔw bɛ min ye Kayi jamana kan olu ka ca dɔw bɛ yan fɛ o ka ca yɔrɔ minnu na je crois que u kan ka gɛrɛ o yɔrɔw fana na walasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogoya min na fɛn min kɔni ye an bɛna mɔgɔw ɲininka an mana nɛgɛjuru labila waati min na minnu mana kɛ weleli kɛfɛn ye fɛn min ye baara in ye u y'a kibaruya mɛn u fɛ yen nɔ wa u ka ambassadeurs ni consulaires ye mun fɔ baara bɛ ka kɛ u fɛ yen cogo jumɛn ni o ye recensement kura min daminɛnen don an ka jamana kɔnɔ bi n'an bolo yɔrɔ la Mamutu Kamara min fana ye wulikajɔ ye o bɛ ka kɛ min kɔni ye gɛlɛyaba ye o bɛ maliyɛnw kan o ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ n'a bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ min ye Alizeri jamana ka taa bila Libi la olu ye siraw ye minnu ye tɛmɛsira ye malidenw bolo kuma caman minnu bɛ taa tubabu jamana kan duguma sira fɛ yɔrɔ a b'a kalama k'a fɔ a bɛ san caman bɔ min kɔni ye tubabu jamanaw ye olu fana kɛlen bɛ ka u ka karangadaw bɛɛ lajɛlen choix o baara bɛ ka kɛ ni fɛn mun ye u bɛ min ye nafolomuguba de di jamana minnu kofɔla ni o ye Alizeri ani Libi ye u bɛ nafolomuguba de di olu ka jamana ɲɛmaaw ma walasa u ka se ka karangadaw choix taali bɛ se ka nɔgɔya cogo o cogo u k'o sira bɛɛ lajɛlen datugu walasa fɛn min kɔni ye matata ye u ka se ka dɔgɔya o bɛ kɛ sababu ye ka na ni a damana gɛlɛya ye n'u ye maa minnu minɛ kuma dɔw la Alizeri walima Libi u bɛna o maaw bila min ye Niger de ye dugu dɔ bɛ yen ko Agadez o dugu la i b'a ye k'a fɔ n'u selen ka ban Mamutu maaw bɛ mɛn makɔnɔni la tiɲɛ don gouvernement n'a dɛmɛbagaw bɛ wuli ka jɔ la nka maaw bɛ kɛ gɛlɛyaba de fana na Agadez donc gouvernement k'a lajɛ hali bi a n'a dɛmɛbagaw k'a lajɛ cogoya min na dɔ bɛ se ka bɔ mɔgɔw ka degun na cogo min na n'o tɛ maliden minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ Agadez bi kɔni u caman bɛ ka kulekan bɔ kosɛbɛ an bɛ kumakan dɔw mɛn min ye an ka foroba kuma yɔrɔw la ni o ye réseaux sociaux ye u b'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ tɔɔrɔ ni maɲuman ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula u bɛ yɔrɔ min na Agadez ye dugu ye dugu min ye Niger dugu ye dugu in kɔni i b'a ye k'a fɔ min ye tile
aka fari an fɛ yan nɔ dɛ mais yen tile ka farin kosɛbɛ kosɛbɛ donc u dun bɛ yɔrɔ minnu na kuma dɔ ni dugu jɛra ka ban a ko ma nɔgɔn sutura ko ma nɔgɔn dumuni ko ma nɔgɔn hali siyɔrɔ ko yɛrɛ fana gɛlɛya b'a la donc mali ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u bɛ se ka wuli ka jɔ fɛn fɛn kɛ o kɔrɔ siratigɛw fana na u ka se k'o fana kɛ walasa fɛn min maliden mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka bila kana minɛn kɔnɔ cogoya min na Mamutu Kamara o fana kɔfɛ min ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi maliden dɔw bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ olu tun ye gɛlɛya sɔrɔ Togo jamana kan Togo ye jamana min bɛ yen ni maliyɛnw ka ca yen fana kosɛbɛ fɛn min ye Togo jamana kan min ye jamana wɛrɛ bɛ yen nɔ o mɔgɔw de ni Togo jamana faamaw karila ɲɔgɔn na polisiw saya bɔla a ko la saya bɔla la min ye sɛgɛsɛgɛliw ye baaraw daminɛnen u tun ye maa caman minɛ malidenw tun b'o la fo maa 12 bɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ni kow ɲɛdɔnni k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a ko sigila kala kelen kan maa minɛnenw olu bilala a ko kɔni kɛla damana ɲɔgɔn kunbɛ sabula min ye maliden minnu bɛ Togo u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn kunbɛ ka lajɛba kɛ ka se ka bonyamasegin yɛrɛ kɛ min ye Togo 16e ɲɛma ani Haut Conseil ɲɛma olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka hakililaw falen falen k'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ seereya sɛbɛn mun dila Haut Conseil ɲɛma yɛrɛ de 16e ɲɛma mun bɛ Togo ale de a ka seereya sɛbɛn d'a ma o b'a jira k'a fɔ min kɔni ye jɛkulu fila in u bɛ ɲɔgɔn kalama kuma caman na u bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fana u bɛ wulikajɔ kɛ walasa jamanadenw ka hakililaw ka se ka sabati cogo min na hakililajigila min ye Haut Conseil ni 16e ye olu de ye jɛkuluba fila ye bi malidenw minnu bɛ jamana kɔkan na ni u ka jɔyɔrɔ falen bɛ député bulon kɔnɔ n'o ye cɛmancɛ wasa bulon ye n'o ye CNT olu fila b'a kɔnɔ malidenw tɔgɔ la minnu bɛ jamana kɔkan na o kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni o ye aw haminako ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye aw jɔrɔnako ye nin tɔn fila in olu kan ka se ka kɛ aw kumada ye min ye jamana ɲɛmaaw olu ɲɛkɔrɔ min ye fanga ɲɛkɔrɔ ani ka se ka aw ka hakɛw k'o ɲini k'o di aw ma aw mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye monsieur Mamadou Lamine Bani an n'a fana bɛ baro kɛ kuma ni kuma fɛn minnu bɛ Haut Conseil kɔnɔna na kibaruyaw ye labanw ye minnu ye a bɛ olu ɲɛfɔ an ye an bɛ dɔ lamɛn o la dɔgɔkun tɛmɛnen na an ni malidenw minnu bɛ Faransi jamana kan an ni u dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nka jamukan in kɔni i b'a ye k'a fɔ a surunyara dɔɔni min kɔni ye bi an bɛ tila ka sira di Faransikaw ma walasa an bɛ se ka jɛ cogo min na ka baro kɛ fɛn min ye Faransi minnu bɛ yen nɔ gɛlɛya ye fɛn jumɛnw ye opportunité jumɛnw bɛ yen nɔ ani u n'a ɲɔgɔnnaw an bɛna baro kɛ olu kan an bɛ Mamadou Lamine Bani an bɛ lamɛnni kɛ ka bɔ ale fan fɛ min ye 16e président ye n'an y'ale fana sɔrɔ nɛgɛjuru la an bɛ dakurujɛ fila minɛ ka bɔ ale fana yɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka nɛgɛjuru di Faransikaw ma an ka se ka jɛ ka baro kɛ donc a ko tacogo ye Mamutu Kamara n'a sɔrɔ labɛn sabatilen bɛ e fan fɛ an bɛ taa Mamutu Kamara fan fɛ Mamadou Lamine Bani ye mun fɔ an ka jɛ ka dɔ lamɛn o la. ye ka fɔ lamɛn jama an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ni yantuma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan aw balimakɛ Mamadou Lamine Bani de don n'ale ka baarakɛyɔrɔ bɛ au Conseil des Maliens de l'extérieur la n'o ye tunkarankew ka tɔn belebele ye min ɲɛmɔgɔya kalifalen dɔ Habib Silla la n'o ye maliyɛn ye min sigilen bɛ Gabon an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini an fɛ ala ka na ni bɛn ni sabati ye an ka jamana kɔnɔ ayiwa an jɛɲɔgɔn kɛ monsieur Touré an bɛ jɛ ka fɔ ɲɛmɔgɔw radio ɲɛmɔgɔw an'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ i fo i ka cɛsiri la kunnafoni min bɛ ka di tunkarankew ka ko la i ye ɲininkali min kɛ nin dɔgɔkun furancɛ in na baara minnu kɛra au Conseil des Maliens de l'extérieur la tunkarankew ka ko la an bɛ se ka baara ninnu an bɛ se ka u kɛ sara 6 ye 5 ye a sara fɔlɔ ye min ye o ye min bɛ wele gestion des questions migratoires n'o ye tunkarankew yɛrɛ olu yɛrɛ mara cogo ani u dɛmɛni cogo ani kɔlɔsili cogo ani lakalana cogo o fɛɛrɛw ni dabaliw minnu ka kan ka tigɛ jamana kɔnɔ o fɔlɔ ye jumɛn ye o ye atelier de validation du deuxième rapport volontaire du Mali sur le pacte mondial o bɛ min ko fɔ o ye san tɛmɛnen na Mali ye baara min kɛ min ni pacte mondial n'o de diɲɛ kɔnɔ politikiba min bɛ tunkarankew ka tacogo ɲuman n'u ka lakana ko fɔ
Mali sera ka baara min kɛ o furanjɛ kɔnɔna na a fɔlɔ tun kɛra c'est-à-dire a rapport fɔlɔ tun kɛra rapport filanan o kɛra hôtel Salam na a ɲɛmɔgɔya tun bɛ chef de cabinet min bɛ ministère des Maliens de l'extérieur kunna an'an ka baarakɛɲɔgɔn OIM ani jɛkulu minnu bɛ baara kɛ tunkaranke u ka ko la o de y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye an ye ɲininikɛla do comment dirais-je reçoit président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur monsieur Habib Silla a ye muso dɔ reçoit au conseil la n'a tɔgɔ Ma Anissa doctorante ni donnikɛ ba belebele de don min bɛ université de Bruxelles o nana enquête de la tunga ko ni tungarankew ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Mali kɔnɔ dabali minnu tigɛla la a sabanan ye min ye o ye intégration des questions migratoires dans le plan de développement économique social et culturel de la commune 3 n'o ye commune 3 n'o ye mairie min bɛ commune 3 la district de Bamako yan atelier dɔ kɛra au conseil des Maliens de l'extérieur yɛrɛ la ani jɛkulu caman minnu bɛ gouvernement kunda ni société civile kunda ani dɛmɛjɛkulu kunda min bɛ tunga ko ka a don ba la u ka gafe kɔnɔ gafe min bɛ dabali tigɛ u ka ɲɛta sira la ni san 5 nata in na o kɔnɔna na au conseil des Maliens de l'extérieur ye bolomafara kɛ dɔnni fanfɛla la ka ciden bila ka taa ka kumaɲɔgɔnya u ni mairie ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ de se k'i dilanni cogoya la pour que tunga ko tungarankew tunga yɛrɛ dabaliw ka kan ka tigɛ cogo min na pour que denmisɛnninw ka se ka baara sɔrɔ u kana ta gɛlɛya la tunga kɔnɔ ani n'u seginna ka na u bɛ se ka topoto cogo min na ani tungarankew yɛrɛ minnu bɛ kɔ kan n'a sɔrɔ commune 3 mɔgɔw de don c'est-à-dire u bɔra commune 3 la ka taa jamana wɛrɛ la u bɛ se k'u bolo fara commune 3 ɲɛta kan a naaninan ye min ye nin seleke in na o ye atelier de formation de producteurs des statistiques o ye jateminɛw de tungarankew joli de bɛ kɔ kan tungarankew minnu nana joli de ye cɛ ye joli de ye muso ye joli de ye denmisɛnnin ye kɔlɔlɔ jumɛn de b'u kan ani fɛɛrɛ dabali jumɛn de ka kan ka tigɛ o baara ɲɛ yira ana faamuyali yiriwali o de kɛra grand hôtel la baarakɛɲɔgɔnya la ministère des Maliens de l'extérieur ani dɛmɛjɛkulu minnu bɛ ani société civile mɔgɔ minnu bɛ au conseil yɔrɔ o baara fana na a seleke filanan a baara bakuruba filanan promotion des droits dans les institutions o ye tungarankew ka hakɛ de an ka marabolow mara faama mara selekew minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko institution a fankelen bɛ yen au conseil des Maliens de l'extérieur welela CNT fɛ n'u ka commission min bɛ yen n'a bɛ wele ko commission loi pour que ka baro kɛ loi électorale kura min bɛ ka dilan ka tila tuguni au conseil de collectivité yo o sigi ɲɔgɔnna kɛ au conseil des Maliens de l'extérieur taara o wele jaabi tungarankew tɔgɔ la Habib Silla yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya la ka taa tungarankew yɛrɛ ka hakilina ye min ye loi électorale la n'olu fana bɛ se ka yaala jamana jɔli ko la o ka kan ka dabali tigɛ cogo min na o baro kɛra ye n'an nana a seleke sabanan na n'o ye 3e catégorie n'a bɛ wele ko accueil insertion migration légale ani lutte contre la migration irrégulière an ka baarakɛ jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko baara ni yiriwa o ye jɛkulu ye n'a bɛ tonis ni taamati ka baarakɛ ɲɔgɔnya ko fɔ ani jɛkulu wɛrɛw n'o ye jɛkulu minnu bɛ baara kɛ mairie fanfɛla la ani ONG ni société civile ni Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ka bolofara min bɛ Italie ani Haut Conseil ba yɛrɛ min bɛ Bamakɔ yan ani ONG wɛrɛw minnu bɛ baara kɛ o ko la baara bɛ yiriwa bɛ denmisɛnninw de kalan ani musow baara kɛ cogoya la menuiserie métallique fanfɛla la ani nako dilan fanfɛla la Kati commune na ani Yelekebugu commune na ani Kambila commune na pour que dɔ bɛ bɔ chômage la cogo min na ma kɛmɛ yirikaw degira baara la o ko la
an tun taara o sigi la ka lajɛ baara min sera ka kɛ san 2 tɛmɛnen na ani baara tɔ min bɛ yen min ka kan ka kɛ baara ni yiriwa kɔnɔna na pour que a projet bɛ se ka yiriwa cogo min na o baara in kɔnɔna na min sera ka kɛ o baro kɛra min ma se ka kɛ o fana baro kɛra ani dabali minnu ka kan ka tɛgɛ gɛlɛyaw yɛrɛ yɔrɔ minnu na pour que ka se ka baara dafa o gɛlɛya dɔw la fan sira kɔrɔ ko min na i b'a sɔrɔ n'a ko min dilanna ye jiko gɛlɛya yɛrɛ la pour que k'a lajɛ o jiko gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na ani minnu yɛrɛ ladigina baara la denmisɛnninw minnu ladigina menuiserie métallique la a dɔw b'a la u ye baara daminɛ u yɛrɛ ye a dɔw b'a la baara ma se ka daminɛ ka se parce que u ka kan ka se hakɛ min na baara yɛrɛ ɲɛdɔnni na u ma se a niveau la ten kosɛbɛ. masa niveau la ten kosɛbɛ min ye Mamutu Kamara nin kun ye monsieur Mamadu Lamine Bane ka bɔ au conseil malien l'extérieur la an y'o de fɔ a ɲɛna k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ye bi o bɛ ka kɛ kosɛbɛ walasa min ye jɛkuluw fɛ walasa fɛn min ye malidenw ye minnu taamanen don minnu ye jamana kɔkanna sigibaw ye bi u fana ka se ka u ka wulikajɔ kɛ u ka hakɛw ni fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ u fana ka se ka lafasa ka sɔn ma kɛ ni gɛlɛya ye donc monsieur Mamadu Lamine Bane an b'a fo ka au conseil maa bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ Abibu Sirala ka taa bila min ye bureau exécutif maaw ka taa bila u ka min ye basew ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko u ni baara hali bi u ka caman fara baara kan sabula malidenw bɛ jamana kɔkan na u ka gɛlɛyaw ka ca Mamadu Lamine Bane tɛmɛnen kɔfɛ ani Mohamed Cherifu Ayidara fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ni o ye 16e président ba ye Madiba ani tile somɔgɔw ka kɛnɛ an b'a kɔri baasi tɛ yen alhamdulillah ayiwa an ni tunkarankew don i n'a fɔ i b'a kalama cogo min na dɔgɔkun o dɔgɔkun an b'a ɲini kibaruya minnu b'aw fanfɛlaw fɛ u ka se ka sɔrɔ walasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka dama kɛ kunnafoni ko la wulikajɔw kɔni an y'a fɔ an ka kuma daminɛw na k'a fɔ min kɔni ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye ni o tɛ a ye a laɲini k'a fɔ malidenw ka jate min ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan na e ye 16e conseil supérieur de la diaspora malienne ɲɛmaaba ye a baara bɛ ka kɛ min ye gouvernement de fɛ o ni aw bɛ ka jɛ k'a baara kɛ wa walima a ko bɛ ka kɛ cogo jumɛn na ɛni ce n b'i fo ka tunkaranke daba fo ka radio jɛkafɔ lamɛnbagaw n'a ye bagaw jabarani sanfɛ bɛɛ fo ani technicien ninnu bɛɛ fo anw tɛ fasojo la aw ni cɛ a ka wulikajɔ la effectivement président de la république colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ ye déclaration kɛ siɲɛ ko 2 ko recensement ani enrôlement ka kɛ a ka kɛ Mali kɔnɔ a ka kɛ Mali kɔkan kɛra kabini ko daminɛ tuma an ka wulikajɔ a kɛra an y'an sinsin kosɛbɛ k'a fɔ ko an ye jate an ka hakɛ ka dɔn kabini 16e sigira an b'o kɛra la ko an bɛ se ka contribuer cogoya min na min ye kalata ko sira ye an ka sariya sunba kɔnɔ an bɛɛ dama ka kan sariya sunba kɔnɔ an bɛɛ bɛ voter président ye donc o tun ye dabiri fɛn kɛ mun bila an da la mun ye an ka jate kana dɔn an parole parce que n'a jate dɔn na ni bɛɛ y'a ka carte électeur sɔrɔ ni mɔgɔ min ma majorité sɔrɔ diaspora ka élection na o tɛna se ka kɛ Mali président ye a bɛ gɛlɛya donc a bɛ gɛlɛya donc o bɛn n'a ma o bɛnnen b'a la a mɛnna mais deuxième nane olu yɛlɛmana alhamdulilayi transition min nana i b'a fɔ ko a nana an de kama transition nana tunkarankew de kama parce que an ye fɛn o fɛn laɲini an tun bɛ fɛn fɛn laɲini na u sɔnna a la a ye nɔrɔ kɔnɔ a b'a la fana k'a lawaleya ka président na a fɔ kosɛbɛ hakili na ɲuman na ani décision min taara a bolo maintenant a kɛcogo o de hami b'a na dɔɔni a fɔra kɛlɛ min kɛra katina ko la ko a carte nina ni a bɛ yɛlɛma ka kɛ carte biométrique consulaire a ka kɛ électeur fana ye a ka donc a bɛ kɛ fu ye i tɛ fɛn sara a la carte bɛ d'i ma tan duuru mais n'i b'a kɛ sa changer tugun i bɛna wari sara ka kɛ carte ta a t'a kɛ fana wari ba ye aw minnu Mali kɔnɔ yan fana a b'aw ka carte sɔrɔ comme a tunkarankew ka kuma de la an bɛ min fɛ u kana kɛ i b'a fɔ ko tapage médiatique
ka ministre de madota anga ministre ni ministre wara kata kodiwar ou kata yorodola ka foko andana rolmandla da soro mo munun nana e mo munun biye mo na mo munun tara budget nyana man maduma ni mo bla kata mission na avec hôtel de kono abe bari sara abe dominique abe déplacer e ni nana ka foko mo saba mo nani mo duru ana mo million saba jete nyogo ko nyogo baramanogo obsega ke kalo kele kono akagele donc fo ayeti fo nyoye anko malikura mo mo sara malikura bi no fade fo aka kura ya de ko en fait asega kura du na ma barake a kura ichugo na mo na ma tableau flala e mo ore muye mo nu utise ka fonctionnaire de no nu seka mo chama blakata awo mo fla ou mo saba ou be anga considérer machine bien ou ye jeklu no wele ka fu ko bo amba fe ka sas manke amba fe anga hakka don be ba do jamana be kere ala watimina wari nyana mantie be bo kalama kero aw je kulu munu aw male de munu sigi bene aka si lorala apuse ka munde ke ka made pour que aw ka hakke ka do donc encore yi lettre c'est ministre ma ka faye ka yota abala aka réunion o convoqué awo pour que amseka kuma amsuku made mi choyamina ale fana faut que ay contact ale ni ministre de administration territoriale parce que ale de ça manque ka fu ka foko an jekulu no aya la nyidi anga hakere do fo akadama awo un problème do fana ku made me pour que anga jate donc ankoni amena o baro de boloda inshallah ni ka po finila pour que femi kera korma kanake an seka famu ka foko depuis 2004 kana c'est ça et recensement yere min kera peut-être que c'est 1,6 million 1,4 million et quelques maliens mais munum bi anga fiche électoral kono c'est que mo que menani bak menani 452 900 bak menani biduru ani konoto bon ya mais au cas la ñil de woyo parce que ta fait anga ke million o ga dogo de anga ke million fly to feo c'est vrai dimsanu mbula mo woro be no mais bak million ngelen donna bak menani o ka dogo ata donc ya donc kabina kara kana se bi mo joli et ici hake sera voter la sisa okacha et puis recensement ne fana kono kono war doron akacha ni mo wa ke mesegiye na busidi do malion te ni variam te tout mo situ bolo donc aya la nyin ka foko procureur kata en tout cas mo ka sigi ko ni Abidjan jugement supplétif du Mogoma ka carnet de famille duma ka acte de naissance duma ko 40 duma bar ko yiti ko ti bara no ma parce que mo sega ke iti tabusiye iti jamana 70 bolo donc au de bien andu ba donc afo en fait bonye kabine aya 176 ko droit de sol au tien et puis sega sura Abidjan ka acte de naissance soro mais ka faut que la nationalité ivoirienne soro au titre de choix ce n'est pas comme au Mali ou aux États-Unis ni sur là ou bien au Mali ici ou en Guinée ni sur là c'est que Guinée ko do warta te toye donc mo chama bla fila mo chama fana bien papier ivoirien falsifié de boloy donc inchallah amana boloda et amba ni nize anga kele aga ke anga resasmai parce que na sansera ay famille lañi na antuntara commission loi la watimina ay famille lañi ni anga waso bulomba kuraminato anga waso don hake min akana ke hake ka 10% sera donc politicien nous ubanta bala uban considérer gagner nous ya donc poko ni ma diaspora ka élection sera drone iti passé donc au de donc ubisra usra au de uduna utuna kizinize mali kuraya mali kono da amunu sigle mali kokan anga to no klenina arseka beso gasila donc au de bisena fendo fana da kera semaine min temene Gabon premier cola effectivement
bɔra kalama donc an ye tila lase gouvernement ma awɔ k'a fɔ a ye k'a fɔ ko nin ko nin kan k'a dabila complètement hein mais jaabi min dira ko sensibilisation de kan ka kɛ an ka mɔgɔw ma ye Gabon hein k'a fɔ u k'a dabila en fait parce que c'est fraude. Ah, d'accord. Et mission n'a permis ta et dumba do fasa ka foko permis kolon do e bara e fara no bala hein donc munu fara bad la ulu fara ka dabla donc jabi min dira nema ko permis kura bina bla 5 ans. D'accord. Ça sera aussi un permis biométrique. Donc mon fana ni do intikili ah tout clair o fara bala bana fi très bien kuma fora bibi folo kuma kan bonne o ye joka fo yere ka jemu kan ko yora de permis ka fo gabono kay ani momo amini bi permis ko la ko permis kura bi sena abi ke permis fitini ba fo carte ni na bi choga mina permis fana be ke o choga la okay abi ke biométrique ye e ka carte ni na fa numéro be ka permis ni fana ka bana voilà donc ka fouye quoi parce que ne a kuma mais e ka jom kam intermene effectivement en wula antara misri fe ka ko fay donc asara ka nde fanye donc amba fa anga momo mi sogolo bi kara jola ayo fam ka fuko ama me ka makwala kula kam min kera ya me an wula ka jo akola ya la sona solution fana be sora tabarakallah ni jalai merci faydra ni jalanya ko sobe an kibara chama soro ani anyi famali chama ke merci beaucoup merci bien Madiba ni ko Mohamed Chérifo Aïdara mini conseil supérieur de la diaspora malienne président ba CSDM anale yi ñoo soro wala sa nga seka ak la falenge o femunu be no ni ulu kala ani an kunyi wele bla do kuntu mena una ka fo jamana nyimo ka seka amage sabula maldum bi geleya la minyi Gabon jamana ka permis ko la anya ndasi amani jam kan konnana wele bola ma mi yoro aduni kama odi ni nga Camara no yi Camara numéro 1 yi Gabon am Camara numéro 2 fana fo fana be kan lamine watina amba fuka wala nyama ka barkada j'espère que basse fuitala mamtu amta albi jamu fe femini gelew yi ankunyi anda do la geleya mu be no wala sanye ka seka don ala o stratégie min yi wuli ka joy ko ameka ke wala sa min yi jamana de mu jamana ko kanana anu bi sega nyon soro tugum na nga sega nyafol ke joy krengrene la ami France jamana ka en fol man don la am singa o Camara min yi amita France jamana ka jamuka mu be ne anya dado do kuntu meni jamuka amita na nye min yi Tian Marco bamolo ka bo France grand format ambe o tola alibi Tian Marco an clé somo wa kene bashi fuite alhamdulillah ba dure do kun temene an kunye jamukan do kundo nga feminye wati ya sebe corona mbulu anya kanu ga wati ni farakambi wala sale bi minye mawda masaka se kuma munuma udaka seka suma Tijani Marco ambe Francisco kuma na bi malide mumbe nubu kunda Francika ukacha kosobe alno ya soro malde munu mita tungala munu mi farafin jamano kan ode gacha ni faraje jamana ere beta farle nyonga ga France sigba fana kacha akadi chama fana o kata isena munu no France opportunité oni geleyaw ani femunu be no no bi France tagala duguma srabala sanfe srabala ibisega mu fayi okay after 3 ama foli vie ami diga fola me ba bela diga tabarakala ina fo jamukante menina angi maka ngurun di aw ma bo kuma kan kuma la se kusube kataga wakati kun se kan permettre anga do explication chama kono bo bi am se ka anta tu alsa kuma ba dola ka olu fese don wala sa ko ka fa donc il go français gele bon en unye gele ba sabari fo no ni nana français femi soko gele bala ani kafara barako gele ani papier ko gele kan donc papier ko gele fana mi se ka soro ina tu fe quoi bon ni mo mi nana tu mo sera fe ka do otola ibado any papier tido ay bon yani ka papier soro a triki troko barka ka bon ibi se ka senga kosobe ou bien mo mun fana mi nani visa yi kuna avion fe mais
taali o k'u bolo ka na bon n'o o banna o tigilamɔgɔw b'u ban ka sigi olu fana bɛ kɛ sans papier ye bon i fana bɛ surunya mɔgɔ la mɔgɔ min nana duguma sira fɛ donc mɔgɔ minnu bɛ se ka papier ko gɛlɛya sɔrɔ o y'olu ye bon ni papier dun t'i bolo yan nɔ k'a fɔ ko i bɛ se k'i sago sɔrɔ a ka gɛlɛn parce que hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka papier la nka an b'a dɔn gɛlɛya caman b'o kɔnɔna la parce que ne ye baara kɛ mɔgɔ ka papier la wari min bɛ di e ma kalo mana sara o bɛ jigin a tigi ka compte kɔnɔ o tigi bolo b'o wari kan maintenant n'a y'a ja hakɛ min ka d'a ye a b'o bɔ k'a d'i ma hali n'a y'a sɔrɔ a bɛnna min kan mɔgɔ caman bɛ yen u t'o sariyaw bato donc gɛlɛya caman bɛ o kɔnɔna la quoi an balima minnu bɛ baara kɛ ni walisɛbɛnw ye bon dɔw fana bɛ yen u bɛ taa papier lankolonw labɔ ka baara kɛ n'o ye bon risque b'a la mais gɛlɛya kɔni y'o ye quoi bon en gros k'a fɔ dɔrɔn ko gɛlɛya bɛ se ka minnu lase i ma o ye nin ye i tɛ se ka a bɛ se ka kɛ i tɛ baara sɔrɔ fiyewu n'i tɛ baara sɔrɔ aw ka mɔgɔw b'a fɔ ko e bɛ faransiya ko e bɛ ka miliyɔn sɔrɔ ni fɛn tɛ taa di olu ma u tɛ se k'a faamu quoi u t'a faamu u t'a faamu k'a sɔrɔ i bɛ yan nɔ hali sigiyɔrɔ ɲuman yɛrɛ t'i bolo fɔlɔ donc papier ko gɛlɛyaba bɛ yen ni minnu fana bɛ baara kɛ mɔgɔw ka papier la n y'a fɔ cogo min na ni mɔgɔ min ka papier b'i bolo ni a tigi ma kɛ layidutigi ye a bɛ kɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ voilà donc maintenant soko gɛlɛya fana ye min ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u nana o b'a sɔrɔ hali jatila t'u la u bɛ taa foyer de la bon foyer kɔnɔna ninnu fana filɛ nin ye mɔgɔw bɛ si escalier sanfɛ dɔw bɛ si escalier duguma foyer kɔnɔnaw fana jɛlenba tɛ ten bon o degun ka bon kosɛbɛ voilà bon hali n'a y'a sɔrɔ sisan foyer caman bɛ yen olu kɔnɔnaw bɛ ka améliorer ka jɛya sabati an bɛ hakili to kɛ foyer kɔnɔmɔgɔw fɛ mais explication cogoya don quoi foyer dɔw bɛ yen nɔ vraiment a nɔgɔlen don siyɔrɔ tɛ mɔgɔw bolo escalier sanfɛ couloir kɔnɔnaw na i bɛ ka dilan ta bon ou bien a bɛ alterner ni sunɔgɔla sufɛ e bɛ sunɔgɔ tile fɛ nin bɛ taa a ka baara la bon o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ yen nɔ quoi i b'a dɔn o kɔni ye gɛlɛya ye. o ye gɛlɛya ye. bon an ka somɔgɔw dun kɔnɔ n'an bɔra so dɔrɔn n'an sigi tuna faransi dɔrɔn o ye an kɛlen de ye fɛn ye ka ban. o ye tiɲɛ o y'an hakilila ye. donc f'u k'o yɔrɔ jateminɛ a la quoi. mɔgɔ caman bɛ yen u ka mɔgɔw tɛ ka wari bila ka taa tuma na ka na k'u kɔnɔ ko ban don dɛ. dɛsɛ kun kelen yɛrɛ don quoi. ayiwa. voilà bon mali papier ko gɛlɛya fana nana i fara faransi papier ko gɛlɛya fana kan n'o ye carte nako ye. tuma dɔ bɛ kɛ hali ni faransi papier b'i bolo walasa i ka se k'a lakurakuraya a k'a sɔrɔ i ka mali papier fana bɛ à jour. n'o y'i ka passeport ye bon i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman dɛsɛlen don k'i ka passeport renouveler k'a sababuya kɛ carte nako problème fana ye quoi. voilà donc o fana ye gɛlɛyaba ye. bon maintenant ni an ye opportunité ta k'a lajɛ opportunité baw bɛ yan nɔ baara bɛ yan i bɛ se ka baara kɛ i bɛ se ka wari sɔrɔ fana. nka n y'a f'i ye a condition kelen min ye fɔlɔ fɔlɔ o k'a sɔrɔ i tɔgɔ la papier b'i bolo. bon n'i bɛna fana a k'a sɔrɔ bagage dɔɔni b'i la quoi parce que i b'a dɔn faransi yan fɛn bɛɛ ye formation de ye. n'i nana walasa i ka se ka baara sɔrɔ i bɛ nafa sɔrɔ baara min na i ka a formation de kɛ. donc maintenant n'a y'a sɔrɔ bagage dɔɔni b'i la k'i kalannen don dɔɔni ka fara a ka papier fana b'i bolo. donc faransi bɛ opportunité de formation d'i ma fɛn min ka di ye i ka t'i former a la n'i taara i ka baara kɛ i b'a nafa sɔrɔ. donc an b'o fɔ k'o gɛlɛya kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu b'a fɛ ka na vraiment n'a y'a sɔrɔ niveau dɔɔni b'i la o de ka ɲi. oui justement o yɔrɔ la Tiani Mariku. tuma dɔ la i b'a sɔrɔ baara dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ masɔnya plombeya électricien o n'a ɲɔgɔnna baaraw ani baara wɛrɛw jumɛn de bɛ yen n'o opportunité ni mɔgɔ b'o la kosɛbɛ yen san faransi jamana kan e bɛ yen a mɛnna. awɔ nin baara ninnu bɛɛ mago bɛ nin na mais i b'a dɔn nin baara ninnu bɛɛ n y'a f'i ye ninnu bɛɛ formation bɛ kɛ nin bɛɛ la yan. bon en tout cas n'i kɔni b'a fɛ ka a nafa ko kosɛbɛ masɔnkɔrɔ baaraw bɛ yan nɔ. mais i
il va sur mon formation qui est au début de la chef. Donc, al-Nimou a formation qui est en fait en Gatara. Est-ce que au Tibi Sega n'a pas sur formation, ou pas formation croire de que y il y a formation qui est en fait, il y a diplôme validé, c'est-à-dire que c'est la thèse qui est niveau B, ici les doigts. Ou c'est qu'il y a une formation qui est au diplôme équivalent qui y a là. Donc, là, moi, je suis adapté à ce qui est une formation qui est il y a une formation qui est voilà ça, d'accord, ok. Donc, donc, il y a un wele blagata, anga katara anga malido mamun baby, nous ou kumbi France, jamana kayo muni mufui. Munu kumbe anga nous va faire la c'est ça. Bon, à même une fois où il y a la fleur, Jikansera. Oui, la délicate, Jikansera, Douma, c'est la même chose parce que il est coquin. Il t'a donné il t'a donné ici, quoi. Donc, oui, il est fâché, quoi. Comme un calais qui n'y a trop à la. Bon, il sait qu'il garçait tenté visa, quoi, là, ni visa sur le canal, ça fait, au moins, il manque, on sera y'a. C'est ça, il n'a pas la soie, il n'a pas la soie, il n'a pas de sur le journal, il n'a pas de sur le roi. Au bel de l'homme, il garçait, il a calabula. Donc, maintenant, ni va faire un affaire, à la sortie de la commune. Donc, on l'a délégué en commune de faire. Donc, parfait. Il y a un visa, il y a un visa, il y a un visa, parce que antes de faire comme au Canada, ah, bien. C'est tout là. Akila Digla, ni ma sera ça. Après que il s'est fait Wuli, il s'est pas dit sur Juna, il s'est pas parlé de ma sur Juna. Au bela gele wani, il tout dans la face, mais il sera à la sera français. C'est tout là. Akila Digla, ere malideni ibika mini soma ubi bumako no mini fajigla. I kalange malila kata Algérie, i bourse fana sur Algérie kata France. Donc demsene mun fana be fe kata kalan sira fe be mun fulu fana parce que sira tabaga ka cha do bta kalana do bta warin na walma metan Sénégal. Bon tagali ni reste tuga be flene ne be mi encourager ko sobe o kalan tagali sira re quoi. D'accord. Parce que ni tara kalan sira fe ga donia bila. Tobu ire bi bonya quoi. Parce que vous voyez d'un côté, au lieu de me et la quoi, non, il faut que moi, je m'en vais bon, ni, mi, srami, moi, encourager d'aller la Kosovo, oui, moi, mon baf, quand ou bien calando que mal ou bien Afrique en général, nous, au lieu de la mot conseil, Kosovo, nous, nana, nous, n'y ou kalan ke ka ban u bi baara ɲɛnɛma sɔrɔ ni o diplôme ye siga foyi t'a la ka d'a kan kalan fɛn o fɛn n'i y'a kɛ yan nɔ a ka ca ala fɛ i bɛ se ka baara sɔrɔ n'a ye yan mais i k'a kɛ k'a dafa de bon a sigi t'a fɛnɛ courage ni timinanja ni niveau dɔw fana ka k'i la parce que mɔgɔ caman fana bɛ taa kalan na u bɛ bɔ so fari k'u bɛna kalan na i b'a sɔrɔ u bɛ dɛsɛ o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o b'a sɔrɔ niveau de tɛ u la quoi donc o fana bɛ kɛ o fana bɛ se ka kɛ ayiwa famuna nga a ka ca ala fɛ n'i nana kɔni k'i ka kalan kɛ ko niveau bila k'a kɛ k'a dafa siga foyi t'a la n'i tilara i bɛ baara sɔrɔ i bɛ baara ɲɛnɛma sɔrɔ fana i bɛ se k'i dafa ka somɔgɔw fana nafa ayiwa tabarikala famuna merci an b'i fo Tijani Marko merci beaucoup Abdou Touré merci bien ni ngi Tijani Marko ka bɔ français kaw fe no ni watina wala sam se ka akila fali ke chuga minna anga jamana di munum be France munum be fe kata opportunité munum be no kanga klitu jumena una nyono wala sanga se ka akila fali ke o kan minni albiyam to France jamana kan munum be no ka fo ko sigilembe Bamako yano ani famoro fe mali famoro fe otu wulili ke amina minni tanja lame ka bɔ Paris ni watina tanja anikle Sumo wa kene be radio jaga fo kane wat je vais bien ire dum ba fo da alhamdulillah bala to ami Francis sigi barola alibi
dɔgɔkun tɛmɛnen an kun ye dɔɔni fɔ a la nka hali bi an bɛ se ka taa ɲɛ jumɛn yɛrɛ de la bibi in na malidenw caman bɛ yen nɔ farafin jamanaw kɔfɛ caman b'i kunda faransi kan mun na e ye maraka ye i tɔgɔ de ko min ye mamadu tanja faransi de ka di marakaw ye wa walima mun de bɛ faransi walima ture fɛrɛ ko de don. Abdou Touré an bɛ lamɛnbolo jama bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala. Se bɛ ka lamɛn nin wagati in na k'i yɛrɛ fo karamɔgɔ Daba Tunkara ka jɛ ka fɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen foli laminɛ. An ka transition mɔgɔw fo le 5 colonel an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. U ye foli laminɛ. Foli tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen bon 10 ans mɔgɔ minnu grand frère min bɔra ka kuma sisan Mariko an ye caman lamɛn a ko la a ye tiɲɛ de fɔ an tɛna segin a ka kuma ninnu bɛɛ kan. Voilà, bon, mun de Faransi ja marakaw ye an bɛ se ka dɔɔni fɔ o la parce que an y'a ye an ka maakɔrɔbaw de la o wagati bon mɔgɔw tun bɛ na sira minnu fɛ ani sisan o wagati ka jan ɲɔgɔn na quoi. U bɛna tunga la u bɛna kun dahirimɛ ɲini dɔɔni o wagati tun y'a sɔrɔ Faransi jama tun ma ca o mago bɛ mɔgɔw la baarakɛlaw la kosɛbɛ. O y'a sɔrɔ Faransi yɛrɛ fana tun ma développé ka se nin niveau in ma sisan quoi. O waati an ka mɔgɔ fɔlɔ minnu nana olu de kɛra sababu ye ka se ka ci bila na Afiriki o den minnu bɛ yen an'u balima minnu bɛ yen pour que o fana bɛ se ka na Faransi parce que o waati y'a sɔrɔ an fana ka jamana tun ma développé ka se niveau ma. Voilà o b'a to marakaw ɲɛsira Faransi ma ka na baara kɛ yan k'o dahirimɛ ɲini mais n'i ye jateminɛ kɛ o wagati ni sisan danfara caman de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ grand frère bɔra k'a fɔ sisan caman bɛna kalan sira fɛ dɔw bɛna kana i yɛrɛ bɔra k'a fɔ an ka sɛnɛyɛrɛ la dɔw fana bɛ sira fɛ tourisme n'an b'a fɔ tourisme dɔw yɛrɛ fana bɛna ka na to Faransi la voilà mais ne bɛ fɛ ka min fɔ bi an bɛ don min na jeunes minnu bɛ yen sisan anw tɛ dɛ mais minnu b'an kɔfɛ n'u b'a fɛ ka na Faransi an bɛ hakilina de di olu ma quoi voilà ne yɛrɛ kɛlen ka hakilina ne ɲininka ne b'a fɔ Mali la bi bi in na k'a fɔ k'i bɛ duguma sira ta k'a fɔ i bɛna Faransi nafa foyi t'a la. Ni mɔgɔ bɛ Mali la i bɛ dɔɔni minɛ i bɛ se k'i débrouiller la ni ka se ka bolominɛ yɛrɛ sɔrɔ ka se ka i débrouiller yɛrɛ i b'i dahirimɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ la. Mɔgɔw bɛ Mali yɛrɛ bi bi in na alhamdulilayi. Bon n'i bɛna Europe Faransi dɔrɔn tɛ Europe dɔrɔn Europe ka bon i bɛ se ka na Espagne i bɛ se ka na Italie i bɛ se ka taa Suisse i bɛ se ka taa Allemagne bon mais an maliyɛnw ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ Adama kalan o ye Faransi de ye. O Faransi bi bi in na gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ de fɛ bɛɛ b'o kalama. Voilà ne kɔni ka hakilina fitinin ye min ye ne kelen ka jeunes minnu bɛ yen bi u fasa fili Mali yɛrɛ la u k'u débrouiller dɔɔni i bɛ se ka dɔɔni min sɔrɔ dɛ i bɛ fitinin min sɔrɔ kana ɲɛbɔ caman in fɛ i bɛ fitinin min sɔrɔ i b'i jigi da o kan baara kɛ i yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ. Jeunes minnu bɛ Mali la an kana an ɲɛsin jamana wɛrɛ ma k'a fɔ an bɛ voyage kojugu nafa tɛ voyage ba in na ten an bɛ don min na 2021 na an bɛ don min na bi. N'i ma ɲɛ k'a fɔ n'i kɔni bɛna i n'a fɔ grand frère bɔra ka fɔ i bɛ se ka na visa fɛ ou bien kalan sira fɛ ou bien ka na i senna yala mais k'a fɔ de k'i bɛ i ka minɛnw cɛ sisan k'a fɔ k'i bɛna baara kɛ Faransi ko ka wari ɲini ko ka segin ka taa faso la i n'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a kɛ cogo min na o nafa ka dɔgɔ bi bi in na an bɛ don min na quoi. Voilà minnu bɛ se ka na sport sira fɛ i n'a fɔ ballontan sport sira fɛ bakuruba i n'a fɔ sport sira fɛ olu bɛ se ka na y a pas de problème mais n'o tɛ k'a fɔ i bɛ sira wɛrɛ ta ka na Faransi ne yɛrɛ fɛ a nafa ka dɔgɔ i bɛ se k'i fasa fili Mali yɛrɛ la bi bi in na k'i débrouiller i n'a fɔ sɛnɛ ta fanfɛla i bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka i dahirimɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ la mais non seulement an bɛ pressé de parce que an b'a fɔ le temps ça ne permet pas il faut essayer de faire maximum de choses au pays là-bas ka jamana yɛrɛ développer jamanadenw bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min mais n'i ko bɛɛ ka bɔ i b'a dɔn mɔgɔ tɛ so ten o fana ma nɔgɔn. N'i ko ko anw kana taa an b'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ yen ko munna anw kana taa. Effectivement Abdou Touré aw ta kɛra bamananw b'a fɔ cogo min na k'a kɛra marakaw b'a fɔ cogo min na a y'a jeri dɔ tɔrɔ ka kɛ ɲɛ aw ta kɛra i ye wara de kun minɛ i tɛ se k'a ta. Nin ye tiɲɛ ye ayiwa Tanja nin diyara n ye n'Ala sɔnna ma ami bɛɛ profité la i bɛ se ka foli fila kɛ antenne sanfɛ i bɛ se ka foli fila kɛ. An ka foli bɛ bamuso yɛrɛ n'o ye Jɛnɛba Koyita ye ani n ka cɛkɔrɔba n'o ye Musa Tanja ye n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. N'an ka foli b'u ye. Ani Maliko jigiyatɔn olu fana bɛ k'an lamɛn nin waati la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. U bɛ foli laminɛ.
Kaoru Koita n'a ka denbaya a k'i yɛrɛ fo ka daba tungara fo ka bɛɛ lajɛlen fo Ajala Ala ka yɛrɛ ka n'aw bɛɛ lajɛlen Allahumma amin Tanja merci bien ko transition mɔgɔ ko bon courage ko Asimu k'a kana bila dɛ ko ne ko k'a ka juru sama a k'a sama dɛ aywa nala sɔnna merci bien Tanja merci beaucoup très merci nani Tanja kɛla ɲɔgɔn na an bɛ to Faransi hali bi Musa Sise fana bɛ Faransi an na min ye dɔgɔkun tɛmɛnen an kun ye baro daminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nka kumakanw ma se ka min ye caya ka se hakɛ dɔ la Musa Sise ka bɔ Faransi Musa Sise ani tile Salam alaikum. i bɛ arajo jagafɔ kan nin waati in na 100.7 MHz Bamakɔ Kurufina tungankɛw ka jamukan don D'accord, an ka foli bɛ ka se Jekafo lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ lajɛlen la. Effectivement, an ye marakaw ye. Bamanankan ma nɔgɔ. Musa an bɛɛ de ye maraka ye bamanankan ka nɔgɔ ye mais o de da ka di i la ko bɛ cogo di Mariam ni musokɔrɔba tɔ ma o ka kɛnɛ Basi fosi t'o la. alhamdulilayi donc e ye ɔkɔliden ye an ni min ye fɛngɛ kumana Mariko kumana Tijani Mariko ale ɔkɔlidenya kɛ mais ale taara k'a sɔrɔ min ye âge kɔni avancé la bien vrai que e fana y'i ka licence fo licence 3 i y'o bɛɛ kɛ yan nɔ ka sɔrɔ ka taa informatique la mais karamɔgɔ daba tun y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an mago bɛ aw ɲɔgɔnna jeunes na e ye kalan kɛ ka se licence ma e kun kan ka baara kɛ yan nɔ bon je crois que i kun ye baaradege bɛɛ daminɛ mais après i nana opter pour la France mun na Bon, on a opté pour la France comme hier à date que la semaine dernière. Bon, Mali bara soro ce n'est pas évident effectivement clané licence la Mali là on y bara de tamna abu fuma ko stage. Mais bara la voice télécom là. Donc centre d'appel Mali tel appel au reçoit effectivement voilà appel au reçoit effectivement donc me barala mais bon comme j'ai vu que opportunité c'est pas évident ani fana bon kala continue fana kun kadi ani fana bon je vu l'opportunité pour aller en France donc j'ai tenté ma chance donc ala to anyara na France pour que kala continue donc kala bani bon on va fana comme Marco kuma ka fo chomina français jamana bon il y a beaucoup d'opportunités donc nitlala kala surtout informatique domaine là bon, tout ce qui concerne la technologie nitlala kala na ka chala fait par c'est opportunité sur rien voilà donc kala bani opportunité sur un pour que ka expérience sur voilà, raison pour laquelle je suis encore là à travailler dans le domaine de l'informatique. Musa Sise ni waati la min ye an ka jamana fana ye an bɛ se k'a fɔ anw tɛ ɲɛ kosɛbɛ ni domaine ninnu caman na aw minnu bɛ yen n'aw ye chance sɔrɔ ka kalan kɛ kuma dɔ la ka baara dege daminɛ a tila ka taa kalan continuer ka baara kɛ yen nɔ est ce que don nataw la ni i ye opportunité sɔrɔ Mali fana na a ka di i ye ka na i ye kalan min kɛ yen nɔ ka se ka n'o fana développer yan kosɛbɛ. C'est vrai, Académie, bien sûr, mais je pense que Mali Fana Mokobe Kosobe mi entreprise, enfin, disons l'entrepreneuriat, parce que Mali, Bibina, Mali Barasoro, Aka Gelen Kosobe Mina, parce que entreprise privée mancha Malila. Mali, bara famba etadi effectivement effectivement donc jamana don pour que jamana ka se ka développer il faut entreprise privée de ka chaya o de se ka to mo se ka bara soro donc en tout cas moi personnellement les objectifs est à travers les expériences de Moussoroyan. Donc c'est d'essayer de mettre en place quelque chose qui puisse aider le pays. Donc une entreprise certainement dans le domaine de l'informatique, même si apporter ma pierre à l'édifice. Qui jɔyɔrɔ fa faso jɔliko la. Voilà, effectivement. Donc, on se ka to fana on se ka mɔgɔ wɛrɛw ta baara la effectivement. Même se ka to ka jamana développer parce que n'a fɔ bon an fana bɛ an fana ka fɔ bon peut-être prétendre à un poste au Mali donc a ma nɔgɔn pour que ka se ka sigi quoi. Donc an bɛ
se ka to yan opportunité minnu b'an bolo ka essayer k'o bila en pratique pour que ka se ka entreprise avec peut-être aussi certains collègues peut-être avec Mariko ou d'autres personnes ka essayer ka hakililaw falen walasa an bɛ se ka dɛmɛ an fana bɛ se ka an ka dɛmɛ min kɛ k'o kɛ an ka faso ye. Musa o kuma tɔw bɛ kɛ telefɔni kɔ o kuma tɔw bɛ kɛ telefɔni kɔfɛ minnu bɛ yen nɔ min na i ni Mariko bila contact la ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka fara aw kan informatique ni technologie domaine na aw bɛ se ka to aw ka baaraw la yen nɔ ka fɛn dɔ dayɛlɛ Mali la mun fana bɛ kɛ sababu ye ka na ni yiriwa ye ani ka na ni fɛn caman ye an b'o tɔ fɔ telefɔni kɔfɛ o tɛ. Juste pour terminer, jamana fana bon, dans ces cas, je pense que jamana fana kan ka mɔgɔ minnu bɛ yan, surtout qui ont des compétences, donc ka essayer k'o fana inciter pour que ka se ka n bɛ ka min fɔ tan pour entreprendre dans le pays, donc pour les faciliter l'installation et tout, je pense que fana bɛ se ka mɔgɔ caman encourager. Siga t'o la. D'aller dans ce sens. Min ye an terikɛ n'o ye i yɛrɛ dagawuli ye Bakari Si a fana taara tɛgɛ da mana na sɔgɔmada in na an tun b'o kɔɲɔ girinw na nka sisan anw nana arajo la foli kɛ. Vraiment o ɲana yɛrɛ yɛrɛ a kun sɛgɛnna cɛgɛnaya la. Ayiwa. A kun sɛgɛnna cɛgɛnaya la an bɛ dugawu kɛ Ala kɛ furu kɛ furu. Amin. Ka se ni bolo caman b'a la. Allahumma amin. Amin. Merci bien ni jala ni Sise. Merci Touré. Merci. Bɛɛ lajɛlen bɛ foli lamɛn. Mɛ jɛ ka fɔ baarakɛla cɛla bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Ne de b'a tun wɛrɛ t'i kɛrɛfɛ bon n'a b'i kɛrɛfɛ fana u bɛ n ka foli fɔ n ɲɛna. I ka foli bɛ lase a ma inchallah. D'accord, merci Touré. Merci bien Sise. Ni ye Musa Sise ka bɔ Faransi fɛn min kɔni ye jamu ye waati banna an bolo ka ban nka maaw kɔni y'a faamuya k'a fɔ Faransi yɛrɛ sigi bɛ cogoya min na o de ye nin ye min ye Mamutu min ye ka bɔ Faransi hali bi kibaruyaw fanfɛlaw la kibaruya mun bɛ yen nɔ Ala ka hɛrɛ don nka kibaruya man di kosɛbɛ o de ye an terikɛ ni an jɛɲɔgɔnkɛ Musa Sal a ka musokɔrɔba Kati musokɔrɔba ntanyana kunungo min ye janajaw ye o kɛla bi sɔgɔmada in na an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka musokɔrɔba n'o ye an ba Fatumata Fanta ye ko Fatumata ko Ala ka hinɛ Ala ka yafa ma a y'an kɔn kiti min na Ala ka nɔgɔya an bɛ taa jɛ min na Ala ka nɔgɔya min ye grand sila ye i ka ci kɔni ci lasela min ye tunkarankew a bɛ lajɛlen ka fara an kan an ka jɛ ka dugawu k'an ka musokɔrɔba in ye a y'an kɔn kiti min na Ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ mun na Ala ko nɔgɔya Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan an ta don kɔnɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye nin ye taa ɲɛ bi kɔ o cogo de don donc bi jamukan fana an bɛ o kun cɛ yan nɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la don o don y'a damana ɲɛnama ye an ka hakili to ɲɔgɔn na diɲɛ don ka ca an ka Mali an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi sabula gɛrɛntɛ b'an kan kabini janvier kalo tile 10 waatiw la Ala ka na ni sababuyaw ye mun b'a to fana ka wuli ka Mali ja kosɛbɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u bɛ wuli ka jɔ minnu na Ala k'a kɛ a ka se ka kɛ sababu ye ka fɛn min ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye Mali ka gɛlɛyaw ye k'a bɛɛ lajɛlen wuli sabula fɛn min ye jamana ye a bɛ waati dɔɔni bɔ fɛn min kɔni ye gɛrɛntɛ ye o bɛ yen fo ka taa fɔ a to ten sira bɛɛ lajɛlen kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamukan wɛrɛ don an garijɛgɛ la san'o cɛ a ye to jɛ ka fɔ kan an bɛ taa ɲɛ jamukan dumanw ani fɔli dumanw ani bilasiralikanw bɛ ɲɛ ka na a k'an bɛn bye bye